ala yafa ma jurumiw na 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 ala an jurumi yafa ala an jurumi yafa ala an jurumi yafa n'a ma jira la ala ma jira joona tugu ala yafa ma jurumiw na ala foyi t'anw se tasuma kɔnɔ ne jurumin tɛ ala waye foyi e kelen dɔrɔn de bɛ se k'a yafa ala yafa. An balimaw, ni an donkan ye i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na k'a fɔ ko bi ye juma ye. Juma ye lahɔrɔma don ye, bato don don, an bɛ bato minnu kɛ ala k'olu minɛ anw ye. Ni fili ko minnu y'a sɔrɔ ala k'olu yafa anw ye, nin tun y'an ka bi don kibaru donkan ye. Min dɔw kɛra an karamɔgɔ Dr. Imam Usman Solih Tarawele fɛ. An bɛ foli lase a ma. Ni waati in na ni Mali ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛ Muritani jamana kan ka sanga ni Sawuda jamana olu ka ɲɔgɔn dan ye ka ɲɛsin farafinna jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ala sɔnna ma ntɛnɛn nata o b'a sɔrɔ u seginna ka na jamana in kɔnɔna na yan. Ala ka segin n'u ɲuman ye u kana an yɛrɛ fana ɲuman sɔrɔ yan. N balimaw, yanni an ka don kunnafoni kɔnɔna na, laada la an bɛ foli lase Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka ɲin'a fɛ pasi a ka bɔ ni ala kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ partager an b'o ɲin'a fɛ a k'aw kɛ ka caya kosɛbɛ. O bɛ kɛ sababu ye ɲinifɛnw olu caman o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye ni ala sɔnna inshallah. Dɛmɛbagaw la agence Kuba Voyage min maa ɲɛmaa ye Alhaji Mamani Tarawele, an ka foli bɛ a ye ka foli lase a ka hijidenw an'a ka agence baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma. A ka b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan. Agence Kuba ko tɔgɔ sɛbɛn k'olu daminɛnen don k'a ka teliya ka taa tɔgɔ sɛbɛn yaasa baaraw olu bɛ se ka kɛ teliya la cogo min na. Agence Kuba ɲɛmaaso tɔgɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye agence Duniya ye min maa ɲɛmaa ye Alhaji Amadu Mayiga ye, Duniya Voyage, ko b'a ɲini aw fɛ a ka teliya ka taa tɔgɔ sɛbɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan baaraw bɛ se ka kɛ teliya la cogo min na. Agence Duniya ko ka wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan e ka wuli ka n'i ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ o Jawala filɛ Jelibugu la Kulukoro taa sira fɛ i ɲuman bolo fɛ. O kɔfɛ Panacée d'Afrique ale ye fura min a dilancogo ka ɲi wa fura do fana min n'a ka ɲi farikolo ma kosɛbɛ wa fura do fana fura min ni tacogo o dantigɛlen bɛ a kɔnɔ. Maa min kan ka ta o dantigɛlen don, maa min man ka ta o dantigɛlen don. O bɛ sɔrɔ fura min na o de ye Panacée d'Afrique ye. A ɲɛmaa o y'an ka sirifukɛ ye Mohamed Fati Haidara an fɛ Bamakɔ yan. K'a b'a ɲini aw fɛ aw minnu bɛ k'a fɔ ko ala ye ala jarabi ni bɔnnaw ye a k'aw jija Panacée a k'a matarafa kosɛbɛ. An balimaw, o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ don kunnafoniw kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Octobre kalo o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye o ma daminɛ bi. O kɛra sababu ye faraɲɔgɔnkan jɛkulu dɔ bɛ an fɛ yan n'u jabala bɛ Maɲanbugu coalition a ka taa n'a ye. Minnu ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu 100 sigi la i bɛ se k'a fɔ a 80 kɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ furancɛla fanga ye o dɛmɛliw ma. A ma ɲɛmaa Mamadu Ja ka sanga ni Octobre kalo ye a n'u ka dɛmɛ ni dɛmɛ ye. Laada la o tun bɛ dɛmɛ ninnu kɛ k'a ɲɛsin kalandenw olu ma. N'a ma ɲɛ k'a fɔ kalanta kɔni bɔra dɔgɔkɔrɔ ko k'a bila fo kalo kura tile 4 na. Ɲɔgɔn dɛmɛ kalo dun an b'o kɔnɔ na wagatinin na. Mamadu Ja ni ale ye coalition a ka taa ni maa ɲɛmaa ye. Ale ye min sɔrɔ k'a fɔ Octobre kalo in a n'u ka baaraw kan olu filɛ. Aw fo aw ka wulikajɔ la. Aw ye danaya min ta k'a ɲɛsin an ma. An b'a ɲini ala ka an kɛ k'aw minɛ fa. N'i ko solidarité i b'a fɔ hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ. O ye an yɛrɛ ka jamana faso Mali jɔsen dɔ ye. Donc a bɛ san caman bɔ bi mois d'octobre sugandira faamaw fɛ ka kɛ hinɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye. Donc an b'o hukumu kɔnɔna la anw yɛrɛ ka tɔn kɔnɔ n'o ye coalition a ka taa n'a ye. An ka commission dɔ sigilen bɛ uniquement santé, action humanitaire, œuvre sociale humanitaire. Donc o y'an ka taabolo fana ye. An b'o a bila o minɛn nin kɔnɔ. A ka wulikajɔ diyara n ye. Donc ni hakilina mun bɛ yen an b'o falen falen ani ɲɔgɔn cɛ. Bon an bɛ œuvre façon caman kɛ parce que n'i ko mɔgɔ ma e n'an ka jɛ
bɛɛ n'i ka kunko don bɛɛ n'i ka degun don parce que an ka baara bɛ boli sigida yiriwa ni ɲɛtaa kan o kɔnɔna la i bɛ bɛn ni degun caman ye i bɛ bɛn ni gɛlɛya caman ye o donc o siratigɛw la an ye foraziw di yɔrɔ dɔw la an ye banabaatɔ dɔw dɛmɛ don olu ma furako la an ye kɛnɛya fana ɲɛɲini ka lase banabaatɔ dɔw ma an ye ekɔli ta san o san mois d'octobre la an bɛ ekɔli ta musakaw di an ka denmisɛnnin fitininw ma ni sigidaw la donc parce que an ka tɔn cɛ bɔlen don donc tɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'i ka labɛn kɛ i ka tɔn kɔnɔ donc an kan ka wulikajɔ minnu kɛ an b'o organisation cɛ ma bon ala y'a kɛ ɲina ekɔli ta bɔra a dɔgɔkɔrɔ donc o activité ma kɛ ɲina fɔlɔ mais ɲina particulièrement gɛlɛya min bɛ yen nɔ o ye ji ka kasara ni tiɲɛni ninnu ye donc an bɛ tasi bila kɛ o kɔnɔna la ka ɲɛsin an ka tɔndenw ma ka lase maliden bɛɛ lajɛlen ma ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen AES jamana kɔnɔ ji ye tiɲɛni minnu kɛ an bɛ tasi bila kɛ bɛɛ lajɛlen ma et donc ɲina ne ala sɔnna ma an bɛna labɛnw kɛ ka continuer n'o waleyaw ye inchallah an ka tɔn kɛmɛ sara la presque a bɛ se 80 ma n b'a fɔ tɔn yɛrɛ sigilen don musow kamankun de kan parce que jamajɛkulu 80 ɲɔgɔn ye muso ye jama la ni dun ko muso forcément i b'a fɔ ko denmisɛnninw an ka baarakɛminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye formation de kalan ka musow lakunu k'u ɲɛsin baara ma muso bɛɛ k'i bolo don ca dɔ la n'an b'o wele tubabukan na ko formation professionnelle parce que degun fanba ye musow de ta ye sigidaw kɔnɔ duw kɔnɔ hali denmisɛnninw ka problème fanba bɛ sigi musow de kan donc n'i y'a jateminɛ n'i ko k'i bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan muso jama de fana ka wulikajɔ ka bon et donc an ka tɔn kɔnɔ kalo o kalo an bɛ présidentu bɛɛ wele tɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ wele musow ka talataniw n'u ka samedininw n'u ka mercredininw olu de fara faralen don ɲɔgɔn kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka mun kɛ nin problème kɔnɔ nin haju nin bɛ yen an bɛ se k'a dilan cogo di nin mago in bɛ yen nɔ an bɛ se k'a ɲɛnabɔ cogo di donc ne tɔn sigira o kan ne bɛn kɛra mun kan baara bɛ kɛ n'o ye donc caman ye formation de laɲini safunɛ dilanw b'o la muso masiriw b'o la n'o bɛ wele par exemple maquillage ani musɔrɔsiriw ni jabidaw ani baaramisɛnnin fɛn fɛn ka kɔnɔniw siri ani tobiliw an ye caman kɛ o la alhamdulilayi donc an ka musow ye satisfaction sɔrɔ o la o kɛra anw yɛrɛ ma lawasa belebeleba ye musow y'u ta sɔrɔ cogo min denmisɛnninw fana. Ne ye madame Maïga ye Sada Abdraman Maïga et je suis à la commission d'organisation et coalition kɔnɔna na a ka taa n'a ye nafa ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban an kɔni ye nafa caman ye a la depuis an donna la vraiment musow u bɔra sunɔgɔ la u bɔra sokɔnɔnaw na u nana yan u sera baara caman na u ye formation caman kɛ n'a ye formation ka ca u tɛ se ka fɔ ka ban perlage b'a la safunɛ dilan b'a la maquillage b'a la a ka ca awɔ an kɔni ye caman faamuya a la an ye caman dɔn a la et puis an bɛ ka baara kɛ fana en tant que femme jɔyɔrɔba de b'a la ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na mɔgɔ kɔni i bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ i bɛ se k'a dɛmɛ ni hakilina ye i bɛ se k'a dɛmɛ par l'orientation i bɛ se k'a dɛmɛ ni wari ye i bɛ se k'a dɛmɛ fana ni baara ye k'a bolo don baara la baara dege awɔ baara dege i bɛ se k'o a dɛmɛ n'o fana ye bon dɛmɛ kɔni ka ca u bɛ se k'u dɛmɛ ni fɛn caman ye u bɛ se k'u dɛmɛ ni abri ye komi abri t'u la u bɛ se k'u dɛmɛ n'o ye u bɛ se k'u dɛmɛ ni dumuni fana ye u bɛ se k'u dɛmɛ ni wari fana ye dɛmɛ sugu ka ca bon ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn o ye ala ka coalition taa ɲɛ ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka barika don a la parce que fɛn min don a bɛ ka fɛn caman kɛ a bɛ ka musow dɛmɛ yɛrɛ de denmisɛnninw fana bɛ ka dɛmɛ
donc ala ka tañi ala ka baraka do ala be Ségal fo Mamadou Dia et be la marraine fana fo et puis be autorité fo awo an karamɔgɔ Jibril Koyita ale ye santiri dayɛlɛ Murabugu, santiri min ni a y'a kanu k'a tɔgɔ da a yɛrɛ fakɛ la ala ka hinɛ la n'o ye Abdulahi Koyita ye. Nin santiri in baaraw dayɛlɛli kɛra Murabugukaw fɛ yen min n'a nisɔndiya bonyana kosɛbɛ, sigibagaw ani minnu nana wele jaabi. Sira mun sɔrɔ ka bɔ santiri in dayɛlɛli kɛnɛ ka Murabugu olu filɛ nin. Bi an bɛ Moribabugu kɛnɛ ka kɛnɛ min n'o ye santiri islamiki dɔ Koromo karili ye. Fɛn min ye an balimakɛ Jibril Koyita a ye kalanyɔrɔ jɔ, kalanyɔrɔ min ni jɔkun foyi t'a la. Fɛn min ye denmisɛnw ka ladamu ani denmisɛnw ka kala o bɛ se ka kɛ o kɔnɔ cogo min. K'a daminɛ kɔrɔnɛ kalan na fo ka taa se arabu kalan ma, fo ka taa diɲɛ taabolo kura minnu olu bɛ sen na. I ka dɔn k'a fɔ o kalanw bɛna kɛ nin kalanyɔrɔ in de la. I ka dɔn k'a fɔ a ye santiri in jɔ k'a tɔgɔ da a fa la ala ma hinɛ n'a la n'o ye Abdulahi Koyita ye. A ma dabɔ foyi kama, fa in ye jɔyɔrɔ min kɛ ale ye ɲɛnamaya kɔnɔ. A y'a dabɔ o waleɲuman dɔn de kama k'a kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin fa in ma, ale min ni ale bɛ tiɲɛ so bi. Ala bɛ se ka kɛ nɛɛma ye a ye, ala bɛ se ka kɛ hinɛ ye a ye. Mɔgɔ minnu olu bɛna kalan kɛ ni santiri in kɔnɔ, olu bɛna kalan min kɛ ala bɛ se ka kɛ hinɛ ani barika ye ka ɲɛsin fɛn min ye u ka fami bɛɛ lajɛlen ma n'o ye Koyitalakaw ye. Minnu bɛ balo la, minnu tɛ balo la, ala bɛ se ka hɛrɛ se u bɛɛ lajɛlen ma cogo min. O dayɛlɛ hukumu kɔnɔ sa wele ɲɛsinna bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ani muso, denfaw ni denbaw, Moribabugu dugutigi ani a mɛrilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛnɛ in kan, kɛnɛ kɛra bonya ni wasada bɛɛ lajɛlen ye. Min bɔra kɛnɛ in kɔnɔ sa kɔrɔnɛ kalanw na ani fɛn min ye bilasiralikanw na, o de kɛra nin ye. فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتم الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته
وحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Ambalmaw min ye jigiya kɛnɛ ye bamananw ko ten k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kungo la ko maa si kungo ntan tɛ. An y'a kanu juma o juma ka kɛnɛ sigi don kibaru in kɔnɔna na min bɛna tali kɛ jigiya walew la ka ɲɛsin maa dɔw ma. Bi jigiya kɛnɛ an bɛna taa Sabalibugu kɛrɛnkɛrɛnnenya kalanyɔrɔ bɛ yen, kalanyɔrɔ min n'an k'a ma ko Dayɔrɔ Rahama. Dayɔrɔ Rahama a mundiri n'o ye a ɲɛmaa ye o ye Mualim Muhamɛd Tarawele ye. Yɔrɔ dɔ ko fɔra a ye Sabalibugu kɔnɔ, yɔrɔ min ni a b'a fɛ ka a sɔrɔ k'a kɛ kalanyɔrɔ ye kalandenw ye, ka sanga n'o jigiya walew ye. Kanta Media tɔgɔ la an wulila ka se kalanyɔrɔ in na ye min sɔrɔla ka bɔ seereyaw la olu filɛ nin. Jombe hina auna ni ala kelente Jombe anga batu mina ala kelenko Jombe ya faka unye ni ala kelente. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi al-khiratil barara wa man ihtada ila hadihi yawman la yanfa malun wala banun. Ikhwani fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ewa ambi adam nani ala to barka mai mi ya fola no wala ba ka solli an kishi ko ke karamo galgale ka karamo mi ni ala ya kin hine kana dam fen bela jalema ngama karamo mema no ya an kon diga muhammad mi ni alquran ban jigana ka alquran ba mi ni a aya folo no de iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ila akhir al aya. Ewa biso madaina asera amma jaranye bo hakikatan maka min kon bena bolo bibi na ka nyeshi awma ka nyeshi jemgoma ka nyeshi setkuma ka nyeshi bayi mangatom goma ka nyeshi mgo de islam nyumaye ka nyeshi mgo ne ede ko bi kalan ko tanye ba ne maka min bena bolo ka nyeshi abo de nyine deme min ne mako bala de mako bala kosobe ka nyeshi amma parce que ne be Sabalibugu kono no ye commune 5 Sabalibugu ye commune 5 ka Sabalibugu mbode la bo nye kala so dayela yanno aywa nyina kanga ka sambi saban dama doy kala so ndamne na 1992 93 aya ta sisoko la manyere nya agrément soro 1998 19 po agrément soro la ola wa mi baray na yanno mo nyina ma chama boran fe na mo be no selembu yera koro lu chama kala ngam fe yakabo ay wa mi baray mon na me hakikatan baray mo ko kele bara do abara aka giri ambi fem yedde me am mo ne mago bola ko saba ka nyeshi jiem go mo kan deme deme men ko do mbe kinayam ne be quartier nayam yoro yere sabitu tenebolo ka foko ni kalaro kama karo ni kalaro era tai o yoro tenebolo na ka yoro be location sabbi saban ko ko nala bo mi loazo de la ngambara padola ni mi mago sara yoro ma o ba foko wi ichika ta yoro wore mi mago mana sara yoro ma o bi ichika ta yoro wore bo vraiment o gele ko ni anyo soro gele ba benka to mi ni saudi ka yoro soro nyire ye ka seka aywa ke kalaro kama karoye ode mbode nyini bale ma demen kelo fe bon nye yoro chama be anga sigida na no be ka fere yoro chama de be mun be sugula no be ka fere mais be de nyini nye yoro mi kibara kon soro nembe ode nya fo mo ka la jaka deme do manni oye oti ko aka terrain parce que du ba kono so ba kono aywa aday do be kalando yala ba kono dorondi ka so jole do ko ma tigi da fa ka yoro fere ka rentrer aka abodugula o yoro atigi ko million mo an doro ati ko yoro be fere o de la
bo yoro jelen do mangan foy ta ko fe bo nyani ni balema fe ka ni islama bela jelen fe islama islame ne de dina de me bay ni e de ye aywa islamia dine ko sangorota bay parce que nek nyina ma ya fe be bembe ala ko bara de man te foy la noté misra ko bara kala ro bara krengrena na madrasa ko ni o de pinyere kon ni kinene no do ka nyona domina te foy wala no barate o bo donc bi deme de nyina o fa kala je kan deme nga sega boni chukena ayro kala ro ayro nyaba chukala bo nebe gawde jo ka tolo ke ka kuli ka bilini karatay bo kala ro bo chukala me kala ndemi bene bolo ar sem goro kima woroma o me yoro re chuya kama songo be songo net soko fo bangon be sabal bu ko ya ka seka fantandum ani yatime dum amaka ulu chama nyaji che ne anga barani fu ta dobola dobe barala kala ngene fea turama kilan to bola ka damne kabini klasi folo fo kata se ko ne bam defu soro lima kata o to fo nde war soro bolo o de ka chan bo kana mo fana bam bolo ya kana mo mun kera kun nan jawi mun kera mo jijalo ni ulu fana bam bolo mais don mi mesoro ambala je ko tla no buche bo de ye gele benka be de ni yema befe mo ni bisagan deme ikan deme ne to ko Muhammad Traoré to me bangole Muhammad Traoré bo imamun في سبل بقول هنا أيضا أو في مسجد رشاد أو كان التلفون نمرو 76 28 65 77 76 28 65 77 وين التلفون نمرو هذا شكرا لله. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا اتم لنا نورنا واغفر لنا ربنا انك انت العزيز الحكيم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث حسن لساني اولى ولا تكلني الى نفسي طرفه عين اما الله سبحانه وتعالى فوكا بركادا كايني افي مام منا اوندمي ala ka arjine nema jidi anu ubela jelenye sabla kalanso ni ya deme abe komi iye sarakatu jariya baraw dike yatime deum be kala yoro inaya lujurato be kala yoro laya sambena shejinu be demsenu bolo be nyogon banana bo botola kuna toli mese ku fara o kuma angon me wili wili da kange ambali maslame bela jelenye ni mam saraka ni joga de awma wallahi ye sarakatu jariya baraw de ke ani kira ka sahaba ye ladegilu de ke katanya shin uluma dongo ama ina Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka an jojo rotam nina ni barani mankeli assalamu alaikum wa rahmatullahi jombe hina auna ni ala kelente jombe anga batu mina ala kelenko jombe ya ni mina dansi ke bi aw ka don kiwara Allah min labɛnna ka lasaw ma kanta media ɲɛmaaso fɛ ka foli ye n tanu ka lasaw bɛɛ ma mali kɔnɔ mali kɔ kan minnu ma abonné an b'a ɲin'a fɛ a ka abonné ni ala sɔnna ma kunnafoni o tɛna kɛ aw nɛgɛla ye ni ala ka diɲɛ inshallah min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu ka jala kɔrɔsɔrɔ maa caman b'a la k'i fɛ labɔ a la ni ala sɔnna ma an bɛna wuli ka se dugu kɔnɔna na ka maaw ɲininka hakilina ni miirina bɛ o la olu bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na nka aw minnu bɛ k'a fɔ aw yɔrɔ ka jan ni a y'a sɔrɔ fɛla bɛ aw bolo nin jalasɔrɔ ko in na aw b'a fɛ k'a lase anw ma a bɛ se ka kɛ video kunkurunin min a kana tɛmɛ miniti 1 kan n'i b'a kɛ fana a ka kɛ son ye min sɔn ka ɲi kosɛbɛ o ye k'a kɛ ni telefɔni min ni image ka ɲi o bɛ kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ n'i ye video in kɛ kumana min na bonya ni karama kɔnɔna na ni hakilina de don jamana in ko la n'i y'a kɛ ka ban i bɛ se ka bila nɛgɛjuru sira min fɛ o ye 69 33 57 06 n bɛ segin a kan 69 33 57 06 aw minnu bɛ jamana kɔfɛ aw bɛ se ka 00223 aw bɛ se k'o bila ɲɛfɛ an cɛ ka kulomajɔ la a kɛ tɛ bɛ nin kan sali ala Muhammad